bashitana be barkadala en kakene kunu temene biyera ala ni ci inflene am be me fe nta kamara ka doya ak ma nek mundi balave amela fu ala ni ci bana man soro saya man soro ma jogi jangara man soro kasara man soro grege man soro no ala kan ala kan fu ala be fo awo voilà ay hero chaya anga nyana ma kono amafu aywa awo ko ala ko ayam bato ayam deli ayam wele mbaw jabi ko ala ko o ci na karan dana fana wala ala banjabi awo ala ko ko me beson ko do presse o ci mo ni bon ada wo yada mo da tabula blay awo ada mo da tabulo ye presse sabula mi kroto ko jugu na ma go be femuna ama fa ka 600 kuma do ibta so bi femu yinila eta kododo ni akasaro bedon eta do na kanyima na manyima eta do ni awati e ufana ye amte o jato do ala de bo jato do ode kama ala ba ke aka rek sakuna watila min kanyi amashi chama ala ba son ka keno de no te kuma do bi feno karaba able ala tige hera ba de ko ala nyogonte de ko yala bato e ma bato ala bison ati nyini ga fana ifala ati nyini gi bala abi son fana son chogo mun kadaye o bi ala ga hine de ko fo lagbaru ala bi hine ati anjugo jate ati anka tabulu jate sinya chama ale mi yanda abi abla areka ala mine kono ka hinana namu sabula ba do ni amamu ke anyo tiseke kudu kama ati anga fililu ni anga ala kutaku mado atulu jatemine nga alere ka ala kusun abi hera de kanye kudu kama ibala kami fa bala ga hinene kufo ko ala be beson ko do bi joani yoro la sino benini yoro o natai abi o natai note ni munga kan ala bode dima kuma do ala bi sone fana ke ni ay chamandira mumba kuma do ala wati fana son pour ka mo wore mako nye mo kan go jatemine atubarikalla ibta so e able fleni sisa ala bi son fenno la namu ala bi sigi son wardo la namu nga tike ere mako kama ibta so ni ebe mako nye ka tobato sikatola on ga ke kun yemuye namu fandamu no fana mi krefe ikasaka hinawlula allah akbar ake kun yode namu no de wore mana ci acho am taka to yo wende sikatola imuna bona cho ibtaka atu yo asikashitola imuna sobo jo cho ibtaka to yo wortigi chama sotigi chama na fulud batigi chama tarade aywa wende o ko ne jin anganga jatimne ka foko ala ni ala mo son angana jon min kan ama ala bo de dama tabarakallah mo do ka kina ere fona dusukun chuwe ala ti chama dama sabula ba do mo la ko ala bengani ado ni chamandire ma ni majama ina ya da kujugu wala ina bo adama de ayro ni ma ya da kafa wala ni ma kafa ibe hele do donc ni ala bo don able abi don ndi ma mi be berema mi ma ya da mi ma kafa ma hele ibe hele do amana hele fierté ka nyagayera la ka nyagayera wala bo chama mi kete aywa olu fe munu ma ya da mande ala o de ko nanye film bla ala ka mene kono sia chama nam na ante jon amado ala mi ko de kan tabarakallah bismillah mi do nyumena bi abla ami arabala janvier kalo clé temps ani kononton soro nam samba fla ni mwani kele to ba fo de par anticipation ama fo arme balene ko bonne fête très bien gabe mumbe sambe nyebala wot indépendant kenyere ya wallahi amba fe kenyere ya ma nyi ama soro bere folo anyama soro membaka awa nyini o de stratégie la Ablaye Diop modou to ko madu ko ale tamado ke Conakry Nouakchott avec lagne ni Mauritanie ko fo nam wasamba to malibi sika hiro do kenado soro mi matu anga jabu mino mesika na uluka porula ko ji dangawna nam ko ako koni fasiriba ke ka fo ko yala ko akera kuna jabaiwa wala faratu fana baladi ale ke meka o nyingani Tommy Bla nam ene bana clean kono anyebe su baciri fana ni lagne jamana nyamala Mamadi Doumbia asementia no ka foko lagne ko ni ajira ka foko ka segnga kuratuguni
k'a fɔ k'u bɛ an dɛmɛ waasa an makoɲɛfɛnw ka se ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min na. Tubarikala. Yɛrɛ k'a fɔ san 2021 impôt minnu bɛ sara ko Mali jamana kɔnɔna na impôt ɲɛmɔgɔso sera ka se fɔ wari miliyari 900 ani 87 de sɔrɔ ko o musaka la direction générale des grandes entreprises n'o ye DGE k'olu ka fara ɲɔgɔn kan ta bɛnna miliyari 800 ani 45 ma. Min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Kɔnima Sidibe n'ale MODEC ɲɛmɔgɔba ye a y'a jira CEDEAO ka ɲagiliw ko la k'a fɔ ko ni an tora nin sira kan ni yɛlɛma ma don kow la ko a dɔrɔn hali n'a ye san 5 kɛ ko an tɛna fɛn ye an kɔ. Mali finitigiw k'u ye wulikajɔ dɔw kɛ k'a daminɛ janvier kalo tile 14 ka se tile 16 ma an ka jamana camancɛ dugu dɔw la k'u ye Bamanci 27 u ye dankari kɛ olu la k'u ka dagayɔrɔ caman bɛ yen nɔ bololaminɛw maralen tun yɔrɔ min na ko dankara kɛra olu fana caman na bilen. Ala ko caman kɛ. Amina. Le Mali du jour de ko bi Mali bɛ cogo di? Mamutu Ture Bavier ale fédération malienne de football ɲɛmɔgɔba ye a sɛmɛntiya k'a fɔ ko an ka filanin bi kɔfɛ o don ko foyi ma tiɲɛ fɔlɔ ko an bɛ se ka tɛmɛ ka taa jɔkun filanan n'o ye huitième de finale ye min bɛ tali kɛ IBK ko ale kɔni gɛnna ka bɔ fanga la ani ka tila ka a Mamutu tiɲɛ kosɛbɛ ko ale kɔni taara ni a ka gunnɔw ye ko waati kelen ninnu fana o tile kelen ko a tagawuli terikɛ n'o ye Segu Fofana ye ko ale fana fatura a bila nan min tali kɛ INPS kɔnɔna na ko walejugu minnu tun bɛ yen nɔ k'olu b'a la ka segin ka na dɔɔni dɔɔni sabula ko conseil d'administration ye a jira k'a fɔ o tun ye a laɲini k'a fɔ dɔ ka bɔ u ka ɲɛmɔgɔba 3 ka sɔrɔ u la ko conseil d'administration ko kuma t'a la. Ayi faso ye jɔnta ye wala. Ayiwa kuma ka ca. Le républicain. Ko baɲumankɛtɔnw y'a jira k'a fɔ olu kɔni jɔrɔlen don kosɛbɛ ka da sanction CEDEAO ka ɲagiliw kɔrɔdɔw kan an ka jamana kɔnɔ Ablaye min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ jamana caman jamana lakanako siratigɛ ninnu na kulu min bɛ wele ko ATEM ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko wulikajɔ caman kɛra minnu nɔ yira kosɛbɛ lakanabaliya kɛlɛli la an ka jamana caman cɛla ko o jara olu ye kosɛbɛ. O na sakile ninnu fɛ a yira k'a fɔ ko Mali finitigiw kɔni ye dantigɛli sɛbɛn dɔ kɛ k'a jira k'a fɔ k'u kɔni ye dankari kɛ Bamaciw la kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati laban ninnu na. Dɔ farali sanfɛ lakɔli karamɔgɔbaw ka saraw kan o kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko ni a jatew bɛ kɛ ko sɔrɔ ko minisiriso ka a kɛ 100 jate la 20 jate k'u ka jatew kɛ ni o farankanw ye Ablaye nan. Les Échos wele Bankasi ko Bamaciw ka walejugu dɔw kɔfɛ ko téléphone nɛgɛjuru sira t'a la ka se ka sɔrɔ komini 9 jate kɔnɔ an waati min ko sisan Ablaye o kɔfɛ ko CDTM kɔni a jira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ ka kɛ teliya la walasa balofɛnw sɔngɔ kana yɛlɛ Ablaye dan min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ an ni CEDEAO cɛ jɛɲɔgɔn in na ko balimamaw diminen don ɲɔgɔn kɔrɔ ko bɛn kɔni ye jagoya ye Ablaye an ma. Siga t'o la. L'essor faso ka fasiri. A sɛmɛntiya k'a fɔ jamana magoɲɛfɛnw n donni ko la ko Moritani kɔni ye jigisigi kuma di ka tila ka layidu di k'a fɔ ko a bɛ se ka fɛn o fɛn min bila an ka bolo kan k'o bɛ kɛ. Ko a kɛra Ablaye Diop ka taama dɔ senfɛ Ablaye dan. Ka sɛmɛntiya fana k'a fɔ ko coronavirus bolociko siratigɛ la ko Dr Cheikh Tidiane Traoré k'ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ boloci fura minnu bɛ yen nɔ ko a barika ka bon kosɛbɛ coronavirus kunbɛnni na. Kan Cameroun 2021 n'a b'a la ka taa nin waati in na ko samantasegiw kɔni cogoya b'u bolo ka se ka armée ka don ɲɛnajɛ k'o yakubaya kosɛbɛ Ablaye nan. Ko sankɔrɔta k'o yanga bolo. Ko cogoya b'u bolo k'o kɛ Ablaye. Siga t'o la. Yɔrɔ tabarikala. L'indicateur du renouveau. Ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko yɛrɛwolo debu sur les remparts ko a mɔgɔ dɔw minɛnen don Etienne Fakaba Sissoco ni maa fila wɛrɛw k'u bɛ sariya ka bolo kan nin waati la ka sababu kɛ ko jalaki don k'a f'u ye kuma dɔw fɔ minnu tɛ bɛn fiyewu. Min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ pankurun jigi kɛnɛ ko la
panguru minnu kan ka tanga sen kan ka jamana kɔnɔ ko ni air france ma a janto kan bɛ sira min kan kɔni k'o ye u bi jigin waati minnu na k'o bɛ sɔn ka fara turki airline ni filɛ emirati mɔgɔw ka waati kan ni dɔ ka ba ma sa dɔ ka naati ja ablaye naam ni ko ninnu ka ɲɛɲini joona n'o tɛ a bɛ gɛlɛya ayiwa parce que mali ni faransi cɛ in bɛ ka lamaga cogo min na an ka jateminɛ ayiwa u k'a lajɛ tiɲɛni kana bɔ fan bɛɛ fɛ inshallah awɔ o kɔfɛ ka sɛmɛntiya k'a fɔ ko an ka jamana sɔrɔ ko ɲɛdɔnbaw ɲɛkili minnu kɛlen don an kan ka ɲɛsin sedaw ma olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko minnu bɛ jagokɛlabaw ani sɔrɔ busonbaw k'u ka fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen tigɛ an bɛ taabolo kura min kan lahala kura min bɛ yen nɔ k'u ka baara kɛ ka kɛɲɛ ni o ye a bila nan ayiwa le canard déchaîné ale n'a ka ja min bɛ kuma a kɛn bɛ ka ja minnu bila nɔ an ɲɛ bɛ min bɛ wele ko bras de fer o ye fanga kɛ yɛrɛ fanga la n b'i bolo minɛ i bɛ n bolo mɔgɔ mun fanga bɛ se ka mɔgɔ mun t'a da Emmanuel Macron ale ni Assimi Goïta u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo n'a t'u cɛ c'est d'assaut civil a t'u cɛ o kɛlen ka kuma bila Macron kɔrɔ ala ko woyi wayi woyi jɔn ko ten Macron ko ado Bazoum ko a ye ale tɛgɛ ko a b'a la k'ale tɛgɛ mɔsɔn kojugu ko ado ka dɛmɛ kɛ ko ado ka dɔ fara ɲakiliw kan halisa naamu ado ye Alassane Dramane Ouattara awɔ ko Alassane ko ko n terikɛ ko n tɛ se ka foyi wɛrɛ kɛ bilen ka fara kɔrɔlen ninnu kan naamu an ɲɛ bɛ a ka ni n bɔlen n'a ka minisiri min ɲɛsinnen don finitigiw ko ɲɔgɔn Florence Parly o kɔni kɛn bɛ ka jɔ ka tɛgɛ fila d'a kunna ko ala ko n furadama y'a f'i ye k'a fɔ ko i ka nin kamalen to yen ko a filɛ nin y'i bolo sisan dɛ jaw don jaw mun ni tiɲɛ bɔlen don a ko b'o cogo la sɔgɔmada kunnafoni teliw ye nin yabila ye bamanan de les aigles du Mali b'o dɔn Mali samata sɛgɛw yan'u ka kɛ aigle o b'o wele cogo di u kɛra aigle san jumɛn a hakili t'o la dɛ a ye hakili t'o la ayi ayiwa n bɛna o fɔ i ye bi les aigles du Mali o daminɛna en 1971 Yaoundé 72 da daminɛna sinon qu'à 1960 jusqu'au 30 juin 1971 on dit l'équipe nationale du Mali ou la sélection du Mali Togo Tunte Katanga indépendance là Katabla faut 1971 bon, on dit l'équipe nationale du Mali ou la sélection nationale du Mali en 65 on est parti à Brazza, c'est la sélection nationale du Mali maintenant aigle nana cogo di aigle yɛrɛ ye jumɛn ye fɔlɔ aigle ko bon de dɔw sɛgɛ de fɔlɔ bamanankan na cɛnɛ bon de tɛ parce que dɔw ko sɛgɛ de ko bon ne t'a dɔn da o de ye bamanan ne ye sɛgɛ kumaba bon dɔw ko bon de don dɔw ko sɛgɛ de don sɛgɛ kumaba in de don fitinin tɛ parce que sɛgɛ ye fila ye dɔ ye misɛnmani ye dɔ ye kumaba ye kumaba in de don ne ka jate la tubabu ko l'aigle est un oiseau de beauté prodige et maître des airs. Il s'envole très haut pour localiser ses proies. Rapace vorace et ravisseur. Il est sans pitié pour ses différentes proies. Tu vois, de côté. A bɛ pansa fɛ kojugu a bɔ fansa fɛ kojugu a bɛ jateminɛw kɛ a bɛ se fo san lɛgɛlɛgɛ la ka taa jateminɛ kɛ a kan ka mun minɛ duguma a b'o ɲɛ cɔrɔ a la n'a jiginna o fana kan n'a y'a minɛ e yɛrɛ b'a dɔn ko bɛ se a tɛ hinɛ bilen a tɛ hinɛ bilen voilà fanga b'a la fana. Ok, maintenant au Mali l'équipe nationale du Mali s'appelait la sélection nationale de 1960 à 1971. A kun bɛ wele de ko équipe nationale du Mali wala sélection du Mali kari donc juillet tile 20 ani 7 san 1990 ani 70 ani 1 Bamako yan stade omnisport Modibo Keïta la Mali Guinée retour qualification Yaoundé 112 an ye Guinée battu 3-1 sawari kelen buteur ye Moussa Traoré Jigla Cheikh Sangaré ani Mamadou Keïta Guinéen ka buteur ye N'Djolé an y'o bati an qualifiera an kangata Yaoundé 72 ni 100 yɛlɛmana o don a sɔrɔ entraîneur Mali bolo o ye Allemande ale Togo ye Karl-Heinz Rummenigge
ale tara Allemagne anani sous-vêtement ni maillot ka di équipe nationale ma o maillot ni sous-vêtement o kofe sege de tumbo kan donc le journal Le Sort mon bibolo le lundi 30 juin 71 a titré les aigles du Mali la tawa nanata o fora passeport dira joueur ma ulu kangata Yaoundé ulu fane passeport laje anga emblème sege bala ni aye ni ka carte d'identité bo sebe ya sege bala ki janjel loko Mekuma ani Karouga Keita ni Salif Keita ma ko les aigles du Mali ni fara ni severe babolo donc en tant que aigle chengelé ko ngata fo entraîneur ou tara fo entraîneur ko awde malien ne ko ni ak aw kana fo don allemand do na ko le tout donc ils sont partis à Yaoundé 112 depuis Yaoundé 112 jusqu'à aujourd'hui on appelle les aigles façon rasona be sona auto Mali anata ne anata tawakala oh Allemagne de karamugo adunga hakilo funa nyano voilà n'est-ce pas donc ni ne bon bolo ka fo aigle nana o chokol voilà donc